laji filɛ laji y'o ye a dalen no misiri kɔnɔ a tɛ baara la a y'o ye misiri a bɛ ta ala ko ta kira ko ta muhamadu ko ta n'o bɛ mun laji kɔnɔ n'o b'a ka jɛnatigɛ dilan a bolo. Mais n'a fɔra ko foli yɛrɛ dama assalamu alaikum o fana ka kɛ kɛlɛ ye kisi foli. A ka to tantɔ assalamu alaikum e ta ma laminɛ wa Aïssa mi k'i ɲininka e ta ma laminɛ wa mais ni min y'i jɔ ko an sara mara kɔ. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous pouvez ça. La musique. Assalamu alaikum. Baki modon. Wulani ni wulatamba modon. Laji ni aja. Aw tara wele. Baki modi. Jelmuso. Ni josira ni bana. Ni aja na ni sura dron. Amai na aja temetola e kana de duuna. Kilakoke. Kilako. Kilako sake. Tarawele. Baki modi. Wulani ni wulatamba modi. Ma muru bana turamaga tiba tamare bana turamaga tiba so salejo turamaga baki modeni ni kadisa yonge boro ko aja yakli sisa slemana idu fukeni pasigide fa ne fata Musa ni bala no etono Musa ni bala ayene fata kada kola tayani tigiyala ne ta alhamdulillah kan dai kola alaje ala ki shimaya laji kado misiri kono kadana dai ka foi make ni bate mogo bare bi bla nyefe ni bayi bla eretar la fo ki say fadon te ku ite ku fadona mais ni bayi bla avance la wallahi beta nyefe de laji sira koro de ni te sira kurai alhamdulillah awo fa ne fata kada kona ne ta kan dai kola maram tarawele foi me ko jani laji re jo ni ke ire islame nga jiru musori ndana wallahi klako ni soja de biare klako ka dum ko kan politique ki munu mo ko ni nyocha jeli dana di klako salamu alaikum mun salamu alaikum ne ma fiya na ki kana fo ne te ka fo di era la klako e ko se ya fa e bina fiya tinga internet to yibi Mube blaka laji mabalma fantan bolo kolo je laji afiana de kabe so ni mona ka halala do menyina laji ofiana a halala te so ni so ni te laji halala na so ibi kana laji mabalma ko laji na aso kama ya ta la abe loin sai de la laji flani laji yoye adale no misiri kono ate barala ayoye misiri abeta ala kota kira kota muhamadu kota n'o bɛ mun laji kɔnɔ n'o b'a ka jɛnatigɛ dilan a bolo. La musique. Ça va? Reste là. Donc, ne yɛrɛ kun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɛ yen donc n'a y'a denkɛ sidi ka foyi ne yɛrɛ kun kamana gan min sunu tile min da n tɛ se ka sunɔgɔ ko bolo bon o ye mun ye bon dugu mana jɛ i bɛ siri tɔɲɔgɔn bɛɛ de y'a nɔfɛ i ye bɛɛ n'a ka muso ye u bɛ don ka bɔ la donc kuma bɛɛ sidi b'a dan ma donc a mɛbulon bɛ kɛrɛfɛ donc tɔw bɛ mouvement na donc kuma bɛɛ a mɛbulon bɛ kɛrɛfɛ bon ko ne kamana gan ka ko la dun tɛ musoya ko i b'a tɔ bɛɛ ni muso ye yan donc n ne kun fɛ ka ɲininka donc an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka hakilina yira ɲɔgɔn na donc bon a ka ko nin kɛlen ka ne kamana gan bon n tɛ se k'a faamu k'a fɔ n'a sɔrɔ a bɛ cɛya la y'a mɛn o de kun bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna. N'a kɔni tɛ se ka fɛn fɔ o la dɛ parce que o cɛ dama de don n'a sɔrɔ muso de don sa i bɛ masa ɲininka o la aw b'u cɛ dama de don donc i b'a ɲininka i b'a lajɛ ne tɛ ne yɛrɛ tun bɛna kuma o la parce que ne sɛgɛn n'a fɔra don o don e bɛ girin na
i bɛna tobili fɛngɛ den kamalen wɔɔrɔ b'i bolo ni denkɛ sera yɔrɔ dɔ la i hakili bɛ jigin ko dɔ kɔnɔ k'a bɛna muso ta n'a fɔra ko hali bi ba de b'i boli la ne yɛrɛ tun bɛna fɔ ko n bɛna e ɲininka ko yɛrɛ la k'a fɔ nin e sɛgɛnna dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a yɛrɛ dama bɛ se ka lajɛ ɲɔgɔn bolo. Ok, n y'a faamu. E fɛnɛ e ma tugu mɔgɔ gɛrɛ kɔ ka na tugu Laji ku sama ni ne la e ma ku sama. Kilako e ma min faamuya kɛ nin ye sira kɔrɔ de ye nin tɛ kura ye nin fa Musa ni Bala kɔnɔ Musa a ye ne fa ta ka fɛn bɛɛ kɛ ne fa ye hali ni ne fa kun nana sɔrɔ hali ni tɔmɛ kelen t'a bolo a bɛ dumuni poussé de ka ne k'o sigi ne fa kɔrɔ a bololankolon b'i sigi a kɔngɔtɔ a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min ko a ka funukɛ nana ne fa ni o sira e ma ko tɔnɔ Musa ko ye fa ta dangatɔ ka gosi den min filɛ nin ye dangatɔ de dangatɔ danga bɛ mɔgɔ min kɔ o bɛ ta nin. E ma min faamuya e ma min faamuya e ma min faamuya e k'i tɔ tan n bɛna sira ɲamakala ye fɛn dɔ de a ka nɔgɔn kojugu Kilako e ma min faamuya sisan foyi ma ɲamakalaya gɛlɛya ani jeni jatigiya foyi ma gɛlɛya sira kɔrɔw de bilalen don ka kuraw ta don o don ɲamakala kura bɛ maa o maa bolo i bɛ sɛgɛn ɲamakala kɔrɔ don nin ye sira kɔrɔ de nin tɛ sira kura ye ni fa ni ne fa jɛra ka denmisɛnniya kɛ ka n'a bila bilandala kuma tɛ ni ne ni nin fɛnɛ jɛra o man ka tɛ ka kɛ juguman ye Kilako o man ka tɛ ka kɛ juguman ye nin ye sira kɔrɔ de ye koyi awɔ e ma min faamuya i kunna woro kuma de don musokɔrɔba nin ka kuma kana e dusu tiɲɛ fiyewu yɛrɛmuso nin b'a bɛɛ ɲɛnabɔ kira ko ni silamɛ n'i b'a dɔn ko kuma b'i kɔnɔ ka fɔ ni a tiɲɛni n'a kɔlɔlɔ ka bon n'a nafa ye a to i kɔnɔ ne tora Ala kɔ dɛ e t'a la muso yɛrɛ ne kunna Ala ko kira ko Muhamadu ko ani e ma ye alimami ye danaya d'a kan ni nin ma ye misiri kɔnɔ alimami tɛ lafiya alimami falako tɛ lafiya foyi ma kɛ n'a ba tɛ n'anfigiya jelimuso n'anfigi de bɛ hali sisan ne y'a f'i ɲɛna kɛnɛma ne y'a f'i ɲɛna k'i ka bɔ kɛnɛma ne y'a f'i ɲɛna dɛ nin ye jeli n'anfigi de i tɛ joli i tɛ tugu jeli waritigiw hɔrɔn waritigiw ka fɔ hɔrɔn fantanw ko ta ye silamɛya ye wa aw b'aw sa tɔgɔ de ta i taara k'i fa dɔgɔnin de ye fa dɔgɔnin de ye ne y'a f'i ɲɛna. ne yɛrɛ ko tɛ foyi la aw bɛɛ bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ. i tɛ se ka foyi mɛn e tɛ se ka foyi mɛn. Kilako tɛ ye sa. réunion bɛ yen nɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye an bɛ taa fɛn na réunion na. i mago b'aw na de wa. awɔ an mago b'a la. min réunion bɛ yen n fɛ yen. i fɛ yen. sisan yɛrɛ. n ye Kajawara wele o de la ko n bɛna kuma fɔ ɲɛna n nana jelimuso n'anfigi sɔrɔ dakalajan soli fana badala minɛ ni tɛ fɛn fɔ ka taa i mana jeli ye kɔni ko n fa dɔgɔnin den ka jeli kun ye o de kosɔn n kɛra i ka jeli ye wale fantanya b'a di. n bɛna taa jabatigi nɔfɛ. mata ci fare hakɛto sa an bɛna kuma kelen fɔ i ye e ma yɛrɛmuso nin kɛ wa e bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ tasuma de bɛ mɛnɛ ye Ala ka sitanɛ min bɛ aw nɔfɛ yala la Ala k'aw tanga. ne tɛ nin ka kuma mɛn. Ala k'aw kisi k'aw tanga. an ka taa e ye dɔgɔ san sulu kɔnɔ. Ala k'aw yɛrɛ kisi Ala k'aw yɛrɛ n'i y'a jigi la mɔgɔ nana ɲuman. ne y'a f'i ye o n'i kan tile e jelimuso n'anfigi e ta bi. a ba bɛ siyɛ ten a nɔ n bɛ taa. e wala e sa kulu siyɛtɔli ko in diyara. Music. Comment? Française. Non mais d'aller non, moi je ne sens pas. Clavere. Non senti. Tante tɛ Mais ne bari où? Ah k'i k'a fɔ ma ko clavere. Ça fait ma ko clavere. Clavere. Ah komi ne den e b'i da. Ne y'i da sɔgɔma fo su e tɛ wuli ne yɛrɛ t'i ye su fɛ n'i donna i tɛ ye mun de don mun b'i la de. e b'a dɔn kɔni an ka bana ye jaba feere de ye su fɛ i m'a faamu. jaba. an bɛ jaba de feere.
Ah mais i ka jaba feere tilegan fɛ mais kɔɔri bi ne jaba kulo 2 san ne ye n tɔgɔmani bila ka taa jaba kulo 2 san bon ne y'o feere tilegan fɛ i bɛ wari min sɔrɔ a la o ma fisa tɛ ni sufɛ jaba feere ala tagama mais sufɛ ka jaba feere i t'a feere sɔgɔmada fɛ jaba n y'a faamu sa zonsoni nin bɛ taa yen nin jaba bɛ sa zonsoni de la parce que n'i taara yen nɔ olu da ka nɔgɔn a bɛ yen a ka ɲi komi a bɛ to ka na dirisogo ni sɛ ninnu di ne ma o ka ɲi a bɛ bonya kojugu nin ka fisa ni laji koyi laji tɛ silamɛ silamɛya de ye nin fɔ jaba feerela ɲɔgɔn silamɛ tɛ a bɛ jaba feere silamɛ don silamɛ dafalen don mais laji ale y'o ye misiri kɔnɔ a ka dɔ kɛ misiri kɔnɔ ale hakili la ko wari bɛ sɔrɔ o de la a k'i da n'a bɛ sɔrɔ misiri kɔnɔ n'a ka walayi i da. ne y'o de min kama parce que n ka luwanse n b'a fɛ bɛɛ kɛ na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Shukran. Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. Ne ko e tɛ se k'i da tile ni san joli Bamakɔ sigi la halisa salamu alaikum i k'i to nɛgɛ ni nin don da la. Aw ma se e ma fɔlɔ dɛ. E tɛ se ka se ne ma. A y'a mɛn wa o nana e ye fo i bɛ na minɛ i bɛ ɲɛ. I ye foli de ye. A ka ɲi tɛ se ka se ne ma. Ne y'a wele kun dɔ de kama. Salamu alaikum i ka kɔrɔ tɛ mɔgɔ min nɛna. Silamɛya la a fɔra cogo min na. A fɔ e tɛ ni muso nin ye. Ayi ko k'i da de tile ka kuma ne fɛ. Ne tɛnɛmuso tɛ sa. E k'a tɛnɛmuso de ne ye tɛnɛmuso tɛ ne ye dɛ. Mun tɛnɛmuso ne y'a fɔ i k'i da tile yɔrɔ. N'a ma sabali n'a ye tɛnɛkun bo la wala a bɛ kɛ baara ye. I y'o dɔn a ɲɛ nin bɛɛ u b'a fɛ k'o ko datugu aw wele kun ye min ye. Ma i b'a kɛ to a kɛ to ne tun bɛna o de f'u yɛrɛ ɲɛna fɔlɔ hali silamɛya la sigiɲɔgɔnya masa kumana kan kosɛbɛ dɛ mais n'a fɔra ko foli yɛrɛ dama assalamu alaikum o fana ka kɛ kɛlɛ ye kisi foli. A ka to tantɔ assalamu alaikum e ta ma laminɛ wa. Aisa mi ɲininka e ta ma laminɛ wa. A yɛrɛ ka mais ni min y'i jɔ ko an sara ŋwara kɔ i b'a fɔ ko mɔgɔ min kɛlen ka logo kalama bila a nɛn kɔrɔ o bɛ ne ma dala ni nin bɛ bɔgɔkan yɛrɛ fɔ puisque bɔgɔkan ne bɛ ka min f'i ye ne bɛ ka min f'i ye a b'i muso ye n'a tɛ se ka an fɔ ka ɲa kɛ a k'a to yen. Misali la n'i bɛ ka kuma i b'i pɛrɛ i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ kuma ni suguba kɔnɔ. Hali n'a y'o kɛ a wele kun nafa yɛrɛ i jɔ a tɛ k'i fɔ i kɛ layi ye nin ya i mɛn mɛn kɛ bɛ kɛ pavure ye. Bɛɛ ni kuma fɔ cogo de don ni e yɛrɛ bɛ kuma i b'i pɛrɛ i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ suguba kɔnɔ ale fana kuma fɔ cogo de don sinon masa in b'a dɔn masa in ko cogo min na a kitabu kɔnɔ masa in ko a ka kitabu sanu. Silamɛya kuma tɛ yan dɛ tilako ka kuma de bɛ yan. I jɔ a bɛna wajulu de daminɛ dɛ ni min sen na nin ka fɛɛrɛ wajulu de daminɛ tɔ ye nin dɛ i dun i bɛ si yɔrɔ dɔn dɛ. Silamɛya a donna ta a bɔra ta silamɛya kuma tɛ yan dɛ tilako ka kuma de bɛ yan. tilako de ta bɛ yan. So sara an b'o kuma de la so sara. Awɔ sisan komi ne dɛsɛra aw ma si ye ne tɔ na. Ti yɛrɛ tɛ tɔ na bilen. Parce que ne y'a di Kajawara de ma sisan a bɛ ne ka so sara wari a bɛ di Kajawara de ma. N bɛna u bɛɛ dan tigɛ a ɲɛna kelen kelen Kajawara an bɛ min fɔ sisan cɛgana kelen bɛ yen kulukutu ne da t'o kuma la dɛ ne y'a f'i ye n ko cɛgana i ka so kɔnɔ n k'a bɛ soso lugu don dɔ la i dalen dɔrɔn a bɛ barika n da t'o yɔrɔ la paw kunna an ka comme cɛgana kelen bɛ yen kɔnɔ belebeleba don ale yɛrɛ kɔgɔlen don ne bɛ siran ɲɛ dɔn dɛ mais i b'a kanu ne b'a dɔn e ye Kajawara ye ne ye Kajawara de a to ma mais ka siran samara tigɛli doni ɲɛ ko ne k'o don cɛ e yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min cɛgana belebeleba kɔfɛ an m'o baleya kuma kɛ sinon bon sisan Laji ka so sara kalo 4 ani tila o de bɛ Laji a fɔ kalo 5 kalo 5 non kelen i b'a kalama i b'a kalama Laji kana kala bila ne to ne na dɛ i kana kuma tilako ma bilen dɛ k'i bolo fila kɛ ta tilako la a kan ka kɛ nin hali n'a ko ko kalo 7 de b'i la i b'a sara i b'a ka so kɔnɔ de walima i ka tɛmɛ
so ka ca Bamakɔ i ba sara de ale y'a kɛ kalo 4 kalo 5 kalo 4 kilatɛ kalo 4 kilatɛ kalo 5 i jɔ Laji ne ye kangari da a mɛnna k'i kana fɔ ma ko musokɔrɔba i ye musokɔrɔba yɔrɔ jumɛn ye ne la ne y'a f'i ye dɛ a bɛ k'i kɔrɔ dɛ n'a da ye a bɛ k'i kɔrɔ wa n'ala ma jange ni mɔgɔ sugu de bɛ mɔgɔ ko n'i kɔrɔla i bɛ sa de e tɛ musokɔrɔba ye de ma i jɔ i b'a dɔn ni kana fɔ ko ma o de ma f'i ye i sa kuma de selen nin ye dɛ i bɛna saya lase ma sinon ne kɔni filɛ nin ye dɛ sin jɔlenni ne tɛ sa sisan o a kɛ to bɛ kuma kan sɔlɔlɔ Mahamadu n bɛ min f'i ye a kɛ to n ka kuma kuma b'i bolo Aja kun jo do dɛ doni min nana ne bɛ yɛlɛma du in kɔnɔ yan nɔ Aja ko ma ko Laji n'i ye kalo sara di tilako ma dɔrɔn a fɔ a ka resi k'a la a fɛngɛ de bɛ k'i wele fɔlɔ an bɛ réunion na fɔlɔ an bɛ réunion na a to ten tɔ nin fɛnɛ ye muso min filɛ da la nin ye ale de don a to ten an ka taa Aja ko ma ko n k'a fɔ tilako ɲɛna a ka resi k'a la n'i ye kalo sara dɔrɔn a ka resi k'a la ne ko n ko ayi n ko mɔgɔ min don a si ye janfa kɛ an ka silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la o bɛ danaya de ko fɔ n'an ko k'a ka resi d'a ma o bɛ danaya baliya de ko fɔ a bɛ i n'a fɔ k'an dalen t'a la resi ko ne tɛn'o don ne n'a cɛ ne ba de don ni n ye kalo sara dɔrɔn o y'a bannen o de kama bi ale bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna ne y'a f'i ye sa an bɛ sojurukani na i bɛ hakɛ to dɔɔni fɛngɛ ale de tɛ kuma mɛn minɛ a ta to ne ka kuma ne bɛ taa ale an kan ka taa réunion bɛ misiri la bi dɛ voilà e tɛ se ka wuli ka sɔrɔ ne ma sira d'e ma o bɛ se ka kɛ cogo di sisan ne o danaya min da musokɔrɔba kan dɛ o de a lase ne ma bi n'a bɛ fɔ ko kalo 7 juru bɛ ne la mais dalu tɛ ne bolo n y'a mɛn basi t'a la n'aw ko cogo o cogo basi t'a la i ɲɛ b'a la dɛ ni Laji min filɛ Laji bɛ ka ne kɛ kalabanci de i jɔ n k'a lakile o yɔrɔ la tubabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko zin soli n t'a dɔn n'i y'a faamu zin soli nin ye zin soli de ale ye zin soli ye zin soli cɛman y'ale ye zin soli musoman sigilen filɛ